Eh bébé. Ça fait maintenant 4 jours qu'on ne se voit pas. Et puis c'est encore la Chine. Vers 17h comme ça. Plus de 10 appels. Il m'a attendu. Toi aussi. Regarde ça. Vous venez de faire un point drôle. Ne b'i fere mais e bɛ ka ko minnu kɛ tile fila ɲina dɛ o yɛrɛ de bɛ ka ne tutu ka ko la walayi. Mais ka ko jumɛn kɛ toi aussi. E yɛrɛ k'a lajɛ n'a fɔra ne ye ka numéro e ka message ye ne daga wuli terimuso kunna e bɛ k'a fɔ o ɲɛna i n'o bɛ ka kuma caman i fɛnɛ k'a lajɛ sa o bɛ mɔgɔ ka confiance bɔ mɔgɔ kan de. Ne fɛ k'a dɔn i ka bila kunna tu sais jarabi ye fɛn dɔ de i b'a la tous les temps. A bila kunna dɔrɔn mɔgɔ jugu bɛ to ka don i sen kɔrɔ de pour que k'a ka jarabi tiɲɛ e b'a dɔn ne ka fɛ a man di mɔgɔ caman surtout a ka kilasi la donc f'i k'o de bila i kunna quoi bɛɛ ye fɛn min ye a tɛ karaba mais souvent il faut que an ka an passion bi mɔgɔ la quoi mɔgɔ ma ye est-ce que tu vois. O ye tiɲɛ mais e yɛrɛ de ka ko i bɛ ka changer tile fila de la toujours. Ne man di yan. E bɔra i ka di ne ye e ka di ne ka tɛmɛ hali ne bɛ tɛmɛ e ka di ne ka tɛmɛ. Ni ka di hali bi bɛ ka tila ka essayer ka jugukanw lamɛn c'est pas bon c'est pas joli à voir toi aussi. Ok n y'a faamuya mais ne bɛ e ɲininka o mun de bɛ e ni Fatimi cɛ o don o la k'an to kilasi kɔnɔ Fatimi y'e wele e tagara aw tun bɛ ka mun de fɔ ɲɔgɔn. Oh Allah c'est maintenant ni faamuya. Non, s'il te plaît, toi aussi, comprends un peu. Et comment dirais-je, il connaît mon maître, mon maître n'est pas au Tchérigari. Pour Fatim Tarani, mon maître Kapour, il y a folie, Kani, mon maître Kenela. Est-ce que tu vois, je ne fouille mon maître et fouille Fatim qui est, voilà, il faut tenir Fatim. Il te garde, mon maître là. N'a tout là, Kassabe, mais ne compte pas. Eh bien, voilà, il y a Kassan, il faut pas de cadre au massage. Je t'aime trop, tu sais, hein? Moi aussi, je t'aime, tu le sais. Je sais, mais je ne sais pas. Parce que vous, les filles, on n'était qu'à vous famille. Il va y avoir des faire et partager les numéros. Madon, il te fait partager. Mais tu sais, souvent moi aussi, j'ai peur de te perdre. Qu'est-ce que tu vois? Car on a sur l'enfant. On sera ne pas parce que c'est vrai, devant un tchéola, mais il y a ta la gueule de l'arrêt. Oui, mais Eboroni est fait pour Neboroni te seguir. Ah, tu sais, souvent on dit comme ça, il y a la maboule kacha. Soubi na fono aussi. On va faut que tu aies bien fono aussi. Côté au moins t'es tien. Mais Eboroni mo fenêtre ne bo ouvert. Ouais, moto. Tu sais pas comment on dit que c'est une étape, mais il s'est attendu à quoi, je sais pas pourquoi. Car faire un temps faire là. Aïe, non, elle va donner mon témoin frère. Même j'ai envie de te faire un câlin, mais souvent, Demsanou bien, il y a le Demsanou Mangana. Il y a le cas de terminer, je fais la paix, quand c'est qu'on a bon, fidèle d'appelant, mon obségat de nous, mon second à son Watini, hein? Eba do fidèle d'affaires wakati wasu ro be beni fa na kuma ma epifene la mère va fotu kanga na ko wata sedi no olla ni comme ça ni be na relation. Oui, c'est ça. Il bien fait wa et il fait. Mais ni bi fait. Oh mais bien fait, il pas nous kanga plaisir au gain mais non. OK, ere ba do an so kon na bi souffle bolman no anga mo bote sa nga ko souffle ma don souffle bolman no me fait ka jete mine dro al na gira su damine ni nuit j'aimerais qu'on a faire quoi parce que comment pas bien qu'on a fier quoi bulu te kana ma poe quoi ima ma ere pe sa bébé boisson ni bari boisson ni là OK o tu peux mais comme comme ça nous quand tu me les gâchis il doit te la salle wa mon bébé. Alors Lévi, elle a couru de mes chiens, mais je sens au dangadi. Avant on a go belle année, on a dangadia. Quoi dicter la nera kuntere, ne grillen bare kundu, walente mogoshiga appel tabi. Dicter la nene phrase kelengodoro, avant essayer qu'à le 5 nema. Attaque à la magone, kalane de Rotema, Demiso Aishara. Atenimso,
ka tila ka mɔgɔ bisi kilasi kɔnɔ kɔngɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka mɔgɔ faga jiminɔgɔ bɛ mɔgɔ la kami irrigation hali ne ma se ka bɔ irrigation na dicté tali kama wa a bɛ tila ka sɛni di mɔgɔ ma tuguni n tɛ foyi fɔ a ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini sa kuruyɔrɔ la a bɛ na ne dɔn sisan ni mɔgɔ min a b'a kɔnɔ ko bɛɛ y'a ɲɔgɔnna danga di Non, c'est pas une question de flatter. Et moi, faut qu'il n'a pas Ah, voilà, ça tombe bien. Et, dehors, et regarde. Ah, non. Ah, mon frère. Aïe, même donc très bien. N'était était caramel dans un dîner. Maintenant dîner. On a tabé, il y a fallu. Il me l'a gâté à boisson d'un flash en avant. Il y a un gars qui l'a gâté pour le coup. Il y a un boisson d'un flash, elle va te la donner. Amora dicté la sang kulo chopeli lo ntina dati fuela o tiago poisson i jore muna commandé de ni to ya ga tebe dem sen ai abeta ele ga dem senia ni ukuna ko ga tana ire tin to don ngata ai ijo nte mana commandé de di i fa bora kalama karama go weze na bora kalama ko ne e ci ke e iba wala ajabe tege parce que lebe carré tigala ini fa be o a carré tigala kuma era wulude e bi do kele carré tigale fala ai do anya ki do deu ite i ko ni nyebe na me poids de ta sabali e wa be poids de ta negea ne ba ku ni Chérie, ne a fait que la queen n'a pas sans demsen lui mieux vous les faut demsen ga soro ou be mundo ali am so korba to ko mu so korba wa au sa ro wata gana si wali ma kan ade ne ne ko ne ne ta te kele ne ne ko ba jibe yire ira la so ai yire ira e ma ne jile to ko yire ira e ne jile to ko la ma figa te ka ta ka ni bad me ai apa ma fille sabali de ni billahi yoro bebe na ma fi tene ne ma fi demso tene es ido ni es ke nyabe ni na folo yoro nyaba la nebe negere ta nte jeni ka mulda ne ba kunni ibe negere ta ne ko safe mo ne ini solution buya ni to ini ngata wallahi billahi ni chikele abetanda nama tanna me walde faga fuata wallahi egi sigi dro antonio na do ni debden ni mama na kula mi kutiga sa ko atige ibita jire ta ibe na atige Boy bega ja wari mine 100 men daji tu yona ka jaka sore masia meta dui ka fi fa fi ni mine ni kutra mine iduna songa daji chama tu dikeli atu ni ka tachina iduna songa daji chama tachina ne mo e puledi no san dem senu ne ma fui de fameola an dem senu ma unti ba mo ko kachima mais chérie ne ato ni ga ta 17h yere sira adna fo ko kalanti no amage non, tu sais qu'à combien boulot faire. Il y en a là.